تنا ما هو أفضل في الألوهية bon lahiya la juman kanye anko nyame be ke lahiya mishi be kay saga be kay ba be kay bon nunu na juman kanye lahiya la min kanye lahiya la al ibilu nyame de kanye summa al baqaru ko fe mishi summa danu ko fe saga summa al maju ko fe ba summa subul badana summa subul baqara o ko fe nyame sara wolon fulana o ko fe misi sara wolon fulana o ka fasa manta beta nin cogo de la majhabi nani sabayin tara an kule ka kuma min fo sabayin tara o de nofe abu hanifa ahmad ibn hanbali imamuna shafai nunu sababa ka de lahiya do hadiya do nyame de kani o ko fe misi o ko fe saga o ko fe ba imamuna malik rahimahullah aleka majhabira ale de ko hadiyala ko nyame de kanyi o ko fe mishi o ko fe sa o ko fe ba ko men ni be lahiya de kantige ko saga de kanyi malik ya ka della ke munye ko saga de ka sogo timinendo aka sogo kadi ani fana ko ciden dumera saga faga de kan madina ani fana udobo ka della ke ko nanye lahiya yereye lahiya tara ibrahima ka kantigali de la tumbe sumaila kantige ko ala sumaila kuma boni kantigali pembaye ko la ko sumaila kuma boramine ko ye sagade ko ola sagade kanye malik mujahabi ka de lawfule saga fasamanchali la touka don ke ba yo jabi min ibrahima koneta yo ka boye nyu hadisa fo hadisa mimbe fo ko ye cide nyinin ka kunil lahiya fana ya jumaye ko fa ibrahima ka sunna de ye hadisa ngalonde hadisi mawdu hadisa masaha hadisa nyen galon tigalende ka da cide na cide ma fo ko an fa ibrahima ka sunna do bon mimbe aya kono ala ko wa fadainahu bizibihun azim akwa le ismaila kumba boni kan tigali femba ne ala masaha fo moye Qur'an aya kono ko ala masaka fo mo yede tawsiri kelaw do de ko saga mi ala ma fo ko saga de ala ko ale ismaila kuma boni kantigeli femba de donc ma fo aya kono ko saga bon o ko maliki ko ciden ni saga de faga madina o yamba seto ka hadisa ke ko jabi amba seto ko ciden tunte wala hasali me ko alebe wala hasali aw ko mun na eboke ako parce que ciden be ko do be u kanyi baraji bula ko fasamantu do ko nyumaunde do ko me ciden tumbu toye pour ni ale yu ke kana gele ya kam mantunka abe ko do toye ko fasamanti do toye hinna kata kam mantuma abe ko mistara salatu tarawih fule sungalo kan nafila fule safo kofe ciden nya ke tile saba mais aya toye ko parce que nale dumana ka kana ke wajibi aka mantonka bo ko nyame de kanye ko fe misi ko fe saga mais cide nya toye de nyame fagani misi faga toye de pour akana geleya de la saka mantoma akana geleya ra kam mantonde ka ode ato cide nya saga faga ko sino fasamantiala nunu anya fo chomo ode do cide ka saga faga sababu yede no ya kata kam mantoma pour akana geleya ke mantunka bon munu nye majhabi sabay nyu ka della ke jumay munu ko nyame de kanyi o ko fe misi o ko fe sa o ko fe ba ulu yu ka della ke hadisa jele nye bukhari muslim kono tuma mi ciren tumbe juma tali jonna fasamantiya fo akum man raha fi satil ula ka annama qaraban badana ومن راح في ساعة الثانية كأنما خرب بقرة ومن راح في ساعة الثالثة كأنما خرب كبس أقرنا ومن راح في ساعة الرابعة كأنما خرب الدجاجة ومن راح في ساعة الخامسة كأنما خرب بيضا ko cide ni de fule ka e wa bato fe on fasa mantiade fo ko ayutu nyogo nyan ni to de la cide ko juma wakati folo ni mo min tarabe ko mi nyame sadakati
ako wakati fulana ni tara abe komi ye misi sadakati ako wakati sabana ni tara abe komi ye saga jigi sadakati min girew dafalendo ako wakati nani na ni tara abe komi ye se sadakati wakati duruna abe komi sefa wako cide nyere fule ka bato fiyon fasa mantia tugu nyogona nin chogode la ko ewa bato yunfana bato munum bi gire alala ukumba ba do de lahyai ukumba ba do de lahyai donc ko ola lahya fagalila nyame de kanyi o ko fe mishi o ko fe saga o ko fe ba donc nin kuma de sahalende nin kuma de ka girininde sahalendo لجنة دائما لبحوث العلم والإفتاء فتاوى اللجنة دائما لبحوث العلم والإفتاء وينين دي غريا وكا فتاوى يكونو تمام يوني نكام لهيالا جمان كوسا وكو نيامي وكو في مشي وكو في ساغا وكو في باغ وكو مجابي سباين بنين دكا وكو لهيالا وكا سمانتا بتانين چوكو دلا وكو مالكي دي كو ساغا كاني كو پاسكا چيدين ساغا دي فغا وكو مي چيدين تنبي كو فسمانتي دو توي پورا كانا گيلي ياكا منتونغا دونك مي فسمانتي على وكو نين دكا گري بنو سمير رحمه الله أكاي رسالكم رسالة في أحكام الألوهية أفنى يمين جريا تمام أن الله يوكا فسمانتيالا أكون يامد كاني وكوفي مشين وكوفي ساق وكوفي با أفنى يركفو أكاي رسالة يكونو رسالة في أحكام الألوهية والزكاة donc nunu betan nin chogodela fasamantia donc minye saga ikelinki ka saga faga o fana kausa nyame sara wolon fulananya ni kelembese ki ka saga faga o fana kausa misi sara wolon fulanaya fasamanta betani chogodela nyame de kanyi o ko fe misi o ko fe saga o ko fe ba o ko fe nyame tila wolon fulana o ko fe misi tila wolon fulana uka fasamanta be nyogo nyen chogodela ni kelembese ki ka saga faga ube hari ni kelembese ka basa ka faga o kausa ka do nyame sarala o kausa ka do misi sarala mais ni kelembese ki ka nyame faga kelembese ka misi faga o de kausa kateme saga ani baka donc ni nye fasamanta yoro ni ambora o yoro la bo ankol lahiya ta'yin li uduhiyati juman billahi ya kere ko nin kera lahiya kaba hari suron kuma na ola ko doni kaba ko fen saba ni ya lahiya sa kana yire mani lahiya ngani yai ubi lahiya sa nen ko fe ya fo kadda kan nin kan lahiya ubi ni lahiya kan tige ni lahiya yai ni saba de beke asabati ko ni lahiya kaba anko bunu seminu bola kayri sala kono lay fula de sabati ni asanen ko fe ni ko ni nyen kala ya ni ya kantige ka kala ya mi anko mi nye bun teme cheikh sala bun temiya ani maliki nono ani lezina daima wulu ya kenya ni ya asa ni la ya ngani ya bese ka kere ka ken la ya bon ni la ya kere ya ka ken la ya feun juma kiru juma ba no fe kiru folo niye saga sanillahi bans ewa bagan sanillahi yanga niyai akiri folo ye munye o saga kera lahiya kaba ate daga ika fale ki sago kala ate daga ika fere saga inkira ala tay kaba kera lahiya ate daga ika fale saga wurela ate daga ika fere fo don ke ko ni yere ya do saga wure yera o kawsaye mba fe ka fale o ye o daga mais ni ota tanka kire ka kella ya tay daga ka fale kele fulanna ni la ya ni la ya muso de ya sani la ya ngani yayi uba sani ko be kon ni nyen kan la yayi bo ni hara ya sura kono mande do na jigina de yimbe kantige ka fara bakare la ya de do tanka kire len ko fe ka kella yayi na kono mado ni demmi mbora de yim fana be kantige ka fara bakare la ya de do ate daga ka de mura parce que adem fana ke lahiya kabar anofe bon akiri jumam fana be tuguni lahiya kere len ko fe ka ke lahiya ni allebura
e ba sa wakati mi defo sitala nye defo nani min fo defo sitala mi asannen ko fe ni lahiya ngani yaye ube kelen ko fe ka fo ni nyel lahiya de lebu bora la o ko fe de asen karila ube o ko fe ko karila ube a ko fe de nya cira kabo akere kelen ko fe ka kel lahiya tanke defo min fule ka soro lebu min fule ka soro ni e ka yada tala e ka faratu tala a ukonin defo min koni ya kas e wa bagayin soro kala yan soro a seko sitenin alla la kala tige de ninye e ka yada te ka faratu te o kantige ka kel lahiya defo inte foi tora la tuguni asannen ko fe bolode ni ewa ni lahiya ngane defo min yira la kantige o te foi toro o de lay munye ciden ka sey way bunu juberi dondola unaka lahiya hadiya unanama hadiya dobe ukonni hadiya ko ashen karla de akwaya laje na ya suru awu ya shen karlende sa atesika ke hadiya me na ya suru sannen ko fi awu bolode o ko fi de shen karla basitala aya continue ka lahiya imam an-nawawi ni hadisa do fil majmu ako hadisa sanadu kanye ube kiri wore jumambala ni e kal lahiya sarade lahiya kire ya ka tel lahiya pasannin ko fe ko ni nyen kal lahiya o ko fere ananasa lahiya wore sanitila ni bol lahiya la lahiya wore sanitila tuguni ayi wasa harin ajifarade ati kai kal lahiya wore sa tanka kire len ko fe ka tel lahiya o ko fere ajifara sara atika koibe lahiya wore sa kabila nola ube nu ya sunyade e ka saga sannen ko fe ka asane kana yire mani la yanga ne ube asannen ko fe ko ninyen kala lahiya o ko fe da sunyana lahiya wore sa netika atika ikal lahiya wore sa akerkerren ko fe ka kel lahiya donc o ba fo ninde mata'inul uluhiyya ni lahiya kerkerya ka kel lahiya o ko fe ni lebu munu nya soro kitu munu ba no fe o yen nunu fanay bon minye lahiya nambora ni yoro nunu bela anko nyame mo wolon fula bese ka fara nyame ka mo wolon fula u bese ka je ka nyame ke lahiya u ba sara kelen ka sara aye saga parasita ye aye bol lahiya la mo wolon fula bese ka je misi fanala ka kantige ka kel lahiya akelen ka sara abel lahiya bo iye bon ni kal lahiya ekelen de nyame faga ekelen de misi faga ekelen de saga faga ekelen de ka ba faga minye saga anim ewa ba mo tese ka je ola kwa be wori fara nyogon ka saga sa ka kal lahiya har mo fula tese ka har fara nyogon ka ko abe wori fara nyogon ka ba sa ka kel lahiya ka sogoti la tese ka ke men ni yere yi saga ika saga faga to ikonti ala nin saga yen ne kal lahiya anin ka demba ya be kadi ka demba ya fara ika ka brajila obeke sire sallallahu alaihi wasallam adella kal lahiya fula kantige akonti ala nin lahiya kantige nyireye anin ka demba ya aye saga fula na kantige akonti ala nin lahiya kantige nyireye anin kam manton mogo mallah ya sorfo kata jawle donc wi kal lahiya saga ibe se ka mogo farika ka ikelembe se ka saga sa fakato akantige to mogo kadiya fari ika ka brajila ika bas kantige to mogo kadiya afara ika brajila mais aseti atese ka je saga kelende la ko be sogotila be sahara be kella he otese ka kede ne be se ku farika brajila me yala nyameti la wolon fulana sara infana ibese ki ka demba ya fare ka fana lawa don ke bo doma soma ko sara imbe ke ekelende kallahi ay me itese ka demba ya fara yire ka sara ina bo don ke bo fancha matara ko fana la daga ko basi tala ko man dramani sadi nunu uko ibese ka mogo fara ika sagala chogomi abrajila ko ika sara infana ibese ka ngania ala ki ka demba ya fare ka ika sara infana barajila donc ba fanchama ko o fana be se kake donc nambora o yorola lehiya ni abe kantige o saratu de be
kantige fennani be doni ke bon ko kantige